Ami wati mina ina fo sisan kuranko koni o ye gwɛlɛyaba ye Mali, Burkina Faso ani Niger jamanaw fɛ. O jamana saba minnu fara ɲɔgɔn kan ka se ka fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu dɔ bila sen kan farafinna tilebefan na an bɛ wele ko AES, Alliance des États du Sahel. Kama sɔrɔ ni jamana kɔfɛlen ninnu ka kuran fanba bɛɛ bɛ bɔ u ka dafɛ jamana dɔw le ra. A yera ko sisan gwɛlɛya kɔni bɛ olu ni o jamana ninnu cɛ sabula kuran kɔni o tɛ dira olu ma tuguni. O le kosɔn AES jamana ka cikɛda minnu bɛ kuranko kunna olu ye ɲɔgɔn kafo Wagadugu kɔnɔ yaasa ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan min bɛna se ka to olu ka se ka kuran sɔrɔ ka di u ka jamanadenw ma. Yakuba Guba Zabre ale ye Burkina Faso ka ministre ye min ka baara ɲɛsinnen don kuran yelen dugu jukɔrɔ nafolo ani kabakuru baarakɛlaw ma. An k'ale lamɛn. Comme vous le savez, la question énergétique occupe une place importante dans les politiques au niveau de ces trois. A yɛrɛ b'a lɔn a bɛ cogo min na o kuranko o lɔyɔrɔ ka bon an ka jamana saba ninnu ta kɛwalew kɔnɔ o ra a tun ka kan an ka ɲɔgɔn hakili jigin na fɔlɔ ka se ka an ka yiriwali basigi ni min nana bɔ sigikafɔ ninnu na an bɛna kuma ninnu jamana saba ninnu gouvernement fɛ o b'a lɔn fɛɛrɛ min bɛ se ka ta ka se ka kuranko yiriwa an ka jamana ninnu kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka kuran sɔrɔ an b'o sira taama. L'accessibilité d'énergie pour l'ensemble de la population de façon générale. Akilanjigira Niger ka kuran fanba bɛɛ tun bɛ bɔ Nigeria le, Mali ta tun bɛ bɔ Côte d'Ivoire le, Burkina ta yɛrɛ tun bɛ bɔ Côte d'Ivoire ani Ghana le. Roger Ouedraogo ale ye Burkina Faso ka kuran cikɛda ɲɛmaa dɔ ye min ka baara ɲɛsinnen don ka se ka kuran sama ani ka tilan dugu ani ɲɔgɔn cɛ. An k'ale ka ɲɛfɔliw lamɛn. Il faut dire aujourd'hui que le Burkina Faso a donc bibi na Burkina Faso ka kuranko ale basiginin don an bɛ min kuran min dilan ale ni makoya bɛ min na o ni ɲɔgɔn cɛ nka a basigi nin fana ale fana siginin tɛ ka ɲa bari a bɛ se ka kɛ a basiginin don sisan yanni sini makoyaw bɛ tɛmɛ anw bɛ se ka kuran hadu min bɔ kan bibi na an bɛ kuran min bɔ o ye megawati 300 ye tuma dɔ mako bɛ taa kɛ min na o ye a 500 ye. Donc les chiffres ne sont pas exacts mais c'est juste un chiffre global que je vous donne. Ka ta bi tarata kan fo ka taa bila lamusa natara ni jamana saba ninnu ka cikɛda minnu bilanen don kuranko kunna olu bɛna se ka sigi ka fɔ kɛ yaasa ka se ka fɛɛrɛ ɲɛnaman di ka kuranko o nɔgɔya u ka jamanaw kɔnɔ. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.